An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnɛmɛ nansara san kalo 12 ye décembre kalo ye bi o tile 31 ka bɛn 2021 san ma farafinkalo min n'o ye laseli camancɛ ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 26 ye jate la san kalo 5 don hijira san 1443 san dugawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔlɔ bi kunnafoni filɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ arabadon ko nara marabolo kɔnɔna na jɛkulu maramafɛntigiw n'an ka finitigilakaw kɔni karila ɲɔgɔn o kɛra sababu ni an ka finitigilaka maa 4 bɔnna nin na o ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la sigafɔba min n'o nun kun donnen don o baaraw kuncɛli kɔni kɛra kunungo o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la kunungo ɲɔnɔ marabolo la fabakɔrɔkaw fɛ yen nɔ yen dugudenw kɔni ni jɛkulu maramafɛntigiw kɔni karila ɲɔgɔn na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se an ka jamana kɔnɔna na bi kunnafoni y'a yira ko lakana kɔni sabatilen bɛ bayangara ka taa gawo fɔ duwansan marabolo kɔnɔna na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la mɔbitikaw fɛ yen nɔ fulaw ka jɛkulu min n'a wele ko tapital pulapu sigafɔ baara dɔ kɔni kɛra mɔbiti marabolo kɔnɔna na olu fɛ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase aw ma o denkɛ n'a balimakɛ fɛ Siriki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnniya k'a fɔ arabadon ko Mali finitigilakaw olu ni jɛkulu maramafɛntigiw kɔni karila ɲɔgɔn na o kɛra sababu ni an ka finitigilaka maa 4 ɲɔgɔn ni k'olu bɔnna u nin na kunnafoni y'a yira k'a fɔ k'an ka finitigilakaw kɔni k'u ye wulikajɔ kɔni ta ka ɲɛsin nin maa ninnu ma ko nka ko n'i y'a ta ka jateminɛ ko maa jugu ninnu kɔni ko wulikajɔ kɔni ta bɛ ka ɲɛsin u ma kosɛbɛ kosɛbɛ an ka finitigilakaw fɛ nara malabolo kɔnɔna na ko nka k'u ye janjugu dɔ kɔni da o kɛra sababu ni ka maa 4 ni k'o bɔnɛ u nin na an ka finitigilakaw ka bolo kan nka o bɛɛ lajɛlen n'a ta o ta ko wulikajɔ kɔni sɛbɛkɔrɔ wulilen bɛ an ka finitigilakaw fɛ nara malabolo kɔnɔna na ko maa jugu ninnu kɔni u bɛ k'u gɛn fɔ ka wulu siw nɔfɛ an bɛ dugawu de kɛ ala k'o kɛ ɲɛta ye yaasa lakana bɛ se ka sabati an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'an bɔra ye Mali faransila fanga ɲɛmaa colonel Asimi Goita n'a hakili b'a la ale kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a yira k'a fɔ k'a wulikajɔ kɔni ta jiko gɛlɛya ani gɛlɛya fɛn fɛn bɛ maaw sɔrɔ togodaw la ka se ka wulikajɔ kɔni ta ka ɲɛsin o ma ntɛnɛn tɛmɛlen a ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka jibondo dɔ kɔni di Kidali marabolo kɔnɔna na dugu min n'a fɔ a ma ko Entedeni kunnafoni y'a yira ko dugu in ni Kidali cɛ ye kilomɛtiri 25 bɔɲɔngo ye a kɔni sera ka wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka forage belebele dɔ kɔni se ka di olu ma kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ta ka ɲɛ k'olu ka kalanso dɔ bɛ yen nɔ ko baara in bɛɛ lajɛlen kɔni waleyala o kalanso in kɔnɔna na kalanso in kɔni k'a jɔlen bɛ kabini kuma jan wulikajɔ kɔni taara faransila fanga ɲɛmaa fɛ ka se ka jibondoba kɔni di olu ma ka fara dumuni kan n'o bɛ tali kɛ malo la ka taa se ɲɔ ma sukaro b'o la fo ka taa se tulu ma wulikajɔ kɔni taara ka se ka nin dɛmɛ ta ka ɲɛsin nin maa ninnu ma an bɛ dugawu de kɛ ala ka ni ɲɔgɔnna cɛ an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra ye Assise nationale n'o min baara kun bɛ sen na an ka jamana kɔnɔna na arabadon ko a kɛnɛ kan u kɔni ye hakilina dɔ kɔni ta k'o sigi sen kan o tɛ dɔwɛrɛ n'i y'a ta ka jigin an ka kariti nin na a kuma kɔni cayalen bɛ Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka tukarankew kɔni gɛlɛya kɔni bɛ kariti nin na ko la u fɛ u kɔni y'a yira k'a fɔ ko kariti nin na kɔni k'u bɛna o suspend u y'a yira k'a dilanni kɔni baaraw k'o bɛna jɔ pewu yɛrɛ de wulikajɔ kɔni bɛ ka kɛ fɛɛrɛw bɛ ka sigi sen kan a yirala ko kariti nin na min kɔni bɛ maaw bolo ka kɔrɔ ko baaraw kɔni bɛ kɛ n'o ye ko nka ko fɛɛrɛw kɔni bɛ sen na yaasa u bɛ se ka carte d'identité biométrique u bɛ se k'o dilan cogoya mun na ni carte d'identité biométrique n'o dilanna wele min kɔni kan ka da jamana ɲɛmɔgɔ fɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ni carte nin na n'a kɔni kan ka kɛ cogoya mun na o de bɛ ta ka ɲɛsin o ma an bɛ dugawu de kɛ nin waleya mun n'a talen filɛ nin ye ala ka nin kɛ ɲɛtaako ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye Assise nationale ale baaraw kɔni kuncɛli baaraw kɛla kunungo jamana ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ colonel Asimi Goita la ale tun b'a kɛnɛ kan ka fara ka premier ministre kan jamana maaba caman tun b'a kɛnɛ kan a kɔni yirala k'a fɔ n'i ye kuma fanbaw ta k'a lajɛ maa caman kɔni ye kuma ta ka ɲɛsin jamana sariya sunba yɛrɛ ma ko yɛlɛma kɔni kan ka ta ka don yɔrɔ caman kɔni na nka n'i y'a ta k'a lajɛ min ye kalata kɔni ko baaraw kɔni bolo dali maa caman kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ k'a ta kalo 6 la fo ka taa bila san 5 la maa caman kɔni bɛ ka kuma ta ka ɲɛsin o ma bɛɛ bɛna kɛ min kɔni kan ɲɛ kɔni ma dɔw la fɔlɔ an bɛ dugawu de kɛ fɛn bɛɛ da ka di Mali la ala k'an bila o sira kan maa minnu tun b'a kɛnɛ kan an k'o maa dɔw lamɛn. kun ka d'an ye a ka déterminer o la k'a bila intervalle dɔ kɔnɔna la en précis ou 5 mois ministère ça vraiment o yɔrɔnin ma en satisfait an kan ka dire déterminer k'a fɔ a ye n'a sɔrɔ san kelen don a bɛ daminɛ février 2020 ka taa bila février 2023 donc kun kan ka déterminer a hakɛ k'a fɔ. mais ne kɔni hamina la min kun kan ka fɔ o ye baara jumɛn de kan ka kɛ
yala san an bɛ se ka taa kalafili la ka jamana in bɔ bolo la n'i y'o baara ta k'a lajɛ o ne hamina ye o baara ninnu olu bɛ ta fɔlɔ recensement la parce que problème bɛɛ bɛ fichier électoral ko de kan donc n'o kan ka baara ka kan ka kɛ o bɛ san 1 ta ka tila ka fichier bɔ a la k'o fana nettoyer o bɛ sɔn ka kalo 6 ta donc o ye san 1 tila ye san'an ka ɲɛsin élection ma ne kɔni miiri la nin transition ye a bɛ san 2 ni san 3 de cɛla la a tile 3 sigi ka fɔ tɛmɛnen kɔfɛ hakilina minnu farala ɲɔgɔn kan o bɔra k'o jira sisan min y'a jira an tɔgɔ la a tilalen kuma na jama ye tɛgɛrɛ fɔ ma ɲɛ u wulila k'u jɔ ne ka tɛgɛrɛ fɔ ko kura ye u b'a yira k'a fɔ hakilina minnu bɔra sɛbɛn kɔnɔna na o de tun ye jama hakilina ye o de jama ka laɲini ne hakilila anw taatɔ ye nisɔndiya ani foli ani barikada ani an bɛ fɛn min ɲini hakilina minnu bɔra nin ko in kɔnɔna na ala ka se ka se di jamana ma jamana ɲɛmɔgɔw ma jamana kɔnɔdenw ma an ka se k'a waleya an ye laɲini camanba de kɛ laɲini ninnu ka kɛ kuma o kuma min fɔra sɔgɔmada in na fɛn de don min bɛnna anw ma sabu a taara ba la maa fɛn o fɛn min ye min fɔ sɔsɔli si ma k'a la a bɛɛ taara ɲɛ ba la n'a taara ba la jamana bɛ lafiya sɔrɔ o la ni tun bɛ tali kɛ maaw la maa minnu tun b'a kɛnɛ kan kununko an bɛ dugawu de kɛ ni hakilina min sigilen filɛ ne sen kan ni bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'i hakilina di ala ka nin kɛ baara ye baara min n'a bɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana ma ni jamana ka ɲɛtaa bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na ala k'o waleya n'an bɔra yen ka maaw to o baaraw kɔnɔna kununko ɲɔnɔ marabolo la fabakɔrɔkaw fɛ yen nɔ olu ka dugudenw kɔni bɔra ni ka taa u ka wulikajɔw la u bɛ se ka taa nafɛnw ɲini ka na cogo min na u ka dugu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ k'u ka dugu kɔni datugulen bɛ a bɛ kalo 2 bɔ bi munumunu salo kɔnɔ u ka gɛlɛn ma kosɛbɛ u ka marabolo kɔnɔna na denmisɛnninw kɔni wulila ka taa o nafɛn san minnu kɛ u segintɔla ka na u ka dugu kɔnɔna na jariwale tigɛlamaw kɔni sira daw ɲɛ a kɛra mugu ci dan ye u ni donsolakaw kɔni tilala ka kari ɲɔgɔn na o kɔfɛ u ni donsolakaw karilen ɲɔgɔn na kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko maa kelen kɔni k'o joginna nka donsolakaw kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni ye gɛlɛya caman ta ka ɲɛsin jariwale tigɛlamaw ma ni wulikajɔ in senfɛ kununko yaasa k'a pereperelatigɛ d'a ma an balimakɛ dɔw bɛ yen marabolo la an balimakɛ e bɛ yɔrɔ jumɛn na a ye kunnafoni sɔrɔ ko kununko ko jariwale tigilamaw kun sinna a ka yɔrɔ ma a ko kɛra cogo di a kɛra baara ye u nana bɛ an ka fabakɔrɔ la fabakaw ka denmisɛnw n'u bila k'u ka t'u ka nafɛnw nɔfɛ ala y'a kɛ u natɔ u ye sira da u ɲɛ ka marifa ci u la o ye maa kelen sɔrɔ k'a bana kamankun na a taara segu o tɛmɛnen kɔ anw yɛrɛ ka mɔɔw kɔni olu kɔni ye dankariw la yɛrɛ de ne fali tɛ fali olu kɔni ye dankariw la kosɛbɛ nafɛn ninnu kɔni u ye takuma bila o la parce que ka takuma bila maloforo kɔnɔ malo la k'a jɛni maa minnu bɔra aw ni fa jumɛn cɛ ka na maa minnu bɔra ni ɲɛmabugu cɛ furajɛ la ani jaba wɛrɛ dugu dɔ bɛ ko bayusu wɛrɛ fila wɛrɛ dɔ don u taga n'a ye de u bɛ bɔ i kɛ la tilatilama sigiyɔrɔma 3 de dɔw bɛ ɲɛmabugu dɔw bɛ jaraba wɛrɛ dɔw bɛ bayusu wɛrɛ la mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn lajɛ yɛrɛ sisan ka na baara cajugu ninnu kɛ kununko kɔni an bɛ tulo tigɛ dɛ e bɛ ka nin daga yɔrɔ minnu fɔ tan nɔ nin ye maa jumɛnw daga yɔrɔ de ye maa minnu daga yɔrɔ don k'an m'olu dɔn fulaw don koyi n'a fɔra ko jadisiw don u t'a a communiqué ne ye wa bɛɛ a bɛɛ fila an sigiɲɔgɔn fulaw le don i y'a yira k'a fɔ k'aw sigiɲɔgɔn fulaw don i ye seereya dɔw ye min b'a danganiya k'a fɔ k'i yɛrɛ dɔnbaga jɔnjɔnw don wa ɲɛmaa jɔnjɔnw don ala dɔw b'a la an y'o dɔw dɔn o dɔw y'u ka ɲɛmaa yɛrɛ ye ne yɛrɛ bɛ se ka fɛn f'o la yɛrɛ an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko lakana kɔni sabatilen bɛ yɔrɔ caman na nin waati in na k'an to kuma kɔnɔna na nin fana ka kɛ e b'o miiri ka kɛ mun ye lakana kɔni a mɛ se aw fɛ yan ban an b'a fɔ a mɛ sabati yɔrɔ caman na dɛ a kɔni mɛ sabati aw fɛ ban parce que hali bi faba a datugulen don a tɛ se ka bɔ ka taa diɲɛ yɔrɔ si n'i y'a bɛnkanikɛlaw y'u sɔrɔ u taa nafɛnw ne nɔfɛ ka ɲa na bɛnkanikɛlaw y'u ye ɲɔgɔn ne sɔrɔ olu nɔfɛ y'a dɔn lakana n'a fɔra ko sabati mɛ anw fɛ a mɛ sabati ba dɛ parce que maa ɲɛ ye ɲɛ de ni ɲɛ ye min ye i bɛ se k'o lakale ni ɲɛ na min ye i tɛ se k'o lakale dɛ an kɔni b'a mɛn k'a fɔ k'u bɛ baara la nka n'o ma s'aw ma aw tɛ se k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ baara la bali. nin wale in kɛlen an ma kunnafoni lase u ma wa. an y'a sigi nɛgɛjuru bannen maa o maa cɛ an y'an bama an y'a fɔ a bɛɛ ɲɛ jamana ɲɛmɔgɔw u k'u kɔfilɛ k'a dɔn an yɛrɛ ye faso den ye aw k'an di bɛnkan da maa min ko k'a tɛ bɛnkan ta ne ko bɛ k'o sɔrɔ i k'i kɔfilɛ o la aw ka n'an faso de fɛ an tɛ maa si fɛ n'an faso tɛ faso ni bɔ cogo cogo anw ne b'o fɛ u ka wuli u k'u kɔfilɛ aw yɛrɛw la k'a dɔn k'a fɔ ko anw b'u fɛ. ni tun bɛ tali kɛ maa dɔ ka seereya la ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na a y'a fɔ cogo min na jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ kɔni ta ka se ka kɔfilɛ kɛ ninnu na gɛlɛya bɛ mali fan o fan wulikajɔ bɛ ka ta ka ɲɛsin mali fan o fan maajugu ninnu fɛ u ka se ka fura ɲini nin na ka se ka fu siri nin dan na yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogoya minnu na n'an bɔra ye o lakanabaliya hukumu kɔnɔna na
kuma kon chale me ka yira ka fo lakana bi mali fan chama fe krengra ya ta kalaje bayangara marabulu ka ta gawo fe fo ta se donsa marabulu la ko lakana sabatible me o yoro chama no bibina kuna foni ya yira ka fo ko fintigala wa kon nga mununu salo chale me ku ye jadi wala tigala ma ko ni u ka dagaro chama ku ye gelaya ta ka nyeshi uluma Montro mer ga danga no betalige mulay ongoy bala ale ko na yira ko lakana ko ni masabati uluga yoro la folo kuluba kuma me angalame mi lakana ko jamana konnana kata banyagara bankas koro fo dunwazani ya leje globalement pour le moment aba chugo ya korola afo nin koni yelama kera ayelama fleni mo bisega afo nin koni be yayi amake donc amba me banyagara yang faina amba me intervention damna ne yoro no me ni yan ka fona wele ku nyinaga ibta sora c'est passé qu'on attend en réalité donc pour le moment aba nona ce que moi je peux dire à konba nona ni ala ya en refin le vendredi temene à Mondoro le 25 décembre 2021 il y a eu des attaques mawajugu nana ku ka min fla place ye kelenke commande la ka sauté croyant que mogo bi bol kana la yeminde no min miri fana o kera mogo bol la kana donc o konana ni mogo farala jongon kan ka lege min de do bo flana ni fana ke ka soto donc mogo fala minu nana ala ya ke lu ya min flana fana ba kerefa donc tiliara ka filu tike donc nous ye commande damne don amason ka soto après ça il y a eu l'attaque des essences de tir aussi la kana koni abi fo da de la note yelma fuy make folo ambe ala dele ala ka mogo minu tanyara ni ko ina wakati labaina fo kata koralen na alaka hinula alaka dairos ni autorité mawulu ka joka kumbe ni ya leje samia min tamana nyina sena beramake compte tenu de l'insécurité ani sans na balia fana kera sababu sena nyana mama sekake minu sera ka doni ke fana samma laba donc minu sera ka doni ke ulu fana ma chuma nyana man soro donc ni degum be de be centre moko kambi do ka bolo banen do depuis 600 do fana je suis sûr à tout moment kalo kele kalo flakan abet pas donc buka moi de soudure min for les années précédentes et nyina ta moko chaman ka sumant se ko makono donc autorité ka se mi na bisega min ke ka wuli ka joka ni fana kumbe tiliala depuis moko mading depuis moko masek non en réalité suma konti centre konana ati yere de koy donc o fana ambe o kasmada en autorité ou fait yarabi ala go agil na sabati anga jamana konnana nitme talige Mondoro merga danga folo la mulay ongoy ba ya fa choko muna jamana nyama ga wulika joko ni taka seka lakana sabati anga jamana fambela jelen konnana namboray floga jagulume na fa mago taptal pulapu ulugo ne wulika joko ni ta ninga ta mobti marabulu konnana kaseka ta sigia fo konike sigidala mau kafara dozologa ka wulika joen kon kunte dowray yasa bengana wala mega taka nyashi mau mabi manna na masumaleun yasa o kele bamali obiseka banchugo ya mununa wa jagulu nyama ba no be talige abusula ale ayira ka fo ko wuliga joko no mega taka nyeshi jare wala tiglamani dozologa ni nyonche ko mega wuliga joko ni taka se dugude na masumaleuma kale ko nga miriamiye gelen ko ni kana se dugude na masumaleuma yasa ko pratika dama anga abusula me asababu eminye gelea mimbe donna mawni nyonche a gelea kacha nyo tonyo biye surtout flaw ma chama bajati ke fla yara yoro jadesti dudu ube diadesti yoro fla dudu bo ubulu munu bebele kongo kono mo nuka ko sera population dawadoma ulu buta juru sara flaw fantam munu sigembe ukrefe anya la nyini o katabla anya ye donzo idona a kelela bon donzo ni jadistu kele kakankato ulu nyonche ka population civile akera bamanawi akera dogonowi akera flawi akera siaverewi ulu senka bola ulu buda hirmi nyini et surtout anya la nyini geleya ka bo population tamani nyonche ube furu nyoma ube nyontama ube ko chama ke nyonfe nitume talige abusura no be talige floga jagulumbe tabutal pulapu o nyama baya ale wuliga join akenen kan mime talige jene marabulo la ye doso ka nyama danga sinali maiga ale kuma kina ale fina kuma mfo fle ne to ka sinali maiga ka bo jumbu we ne doso ka nyama danga ne ne ga ga ta mi ben kele ya sabati la marakuna ya we mo ku tega di nyoma ne be mi fe ani be mi fe na ya jira nyona ambe shagle ntaw me tanga ni mo ti shiga kuma solution ti so so ne dimi me ko e dimi me ko e sike be menawa ne timanto ne ba jire me ni flala kai bon na ka fla koi ba atinyo futi adama don ko ga futina ba
fa siga kuma ayo ku be jena kungo an ku wanti so be siga kuma me an na yi ni siga kuma te marfa te fe law marfa ya kontina foi la ka fo ko ni siga kuma kwante kele ko na dugo ko fa ka siga kuma akere dugo yi siga kuma akere ko siga kuma akere jamana fa na tanga ni siga kuma ta fa ta alibi an ko ngala yi mi ma ga siga kuma ko ne kadan ni tume talige sinal mayala afo tugo muna ala ku be kelen ga siga fo ka ke yasa ni kele mi se ka bantugo ya muna ala ku wakilna sabati o kene kelen ga mi me talige sofra marabolo kono lu wa mantra sakara mo dok ma kene kan Ibrahima Sise ale fene min fo ofle kuma ko be min nan ka famo fe anan ka dina munu nana kan deme ala kama an ka sugu bi se ka sabati chugoni basigi ni beni kelen bi sofara abi se ka sabati chugoni e pi ame se ka ke sababu nyuma e chugodi fene o nyogon ka se ka ke yoro wera nta dogora sofara basigi na afenge koso akere sababu yoro wera mo nana ka fanku deme min bi se ka to beni basigi bi se ka ku ka yoro la chugoni utuma an kon ba nyino fa ala kama ka kuma an ka famo fe an tumi chugoni kole anga se ka tuti anga nyon deme anga yoro bi se ka beni basigi soro chugoni anga nyon deme fene beni basigi bi se ka ke jamana yoro wera la chugoni ni tume talige Ibrahima Sise la afo tugo mina antume tugo mina korole anga se ka sego tugo yama ala go wakilna sabati ala nga jamana basigi ni nga kulusuma namboray Elaji Ibrahim Boubacar Keita ale ka parti politique tombe na fama ko RPM olu ko ne faranyonga bado ko ke dogo frangen konnana faranyonga kera pale la culture konnana ayra ko RPM ma chama ko ne kumba keneka fokata se Elaji Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga koro konnana a ministre koro do kumba keneka mi metalige Amadou Koita nale EPM tonde ndoy ale tuma keneka kuma mu foye no ofle jamana nyetala nawe didu nyongo fe ne jala nana aba mi nyongo fe ni ayo ay sami fabi iko dako ni situation konnana ni bayira kay horonde bayira kaw jera nyede kan ni bayira kona ko nyemaw noy docteur ko ka tereta mba foka wali nyumando unkunta don ko sebe na kuma gere nyona na kureta kele en 2020 anyanga bara minke parce que anya démocrate de anya républicain de docteur tereta afaga discours konnana ko do be o bado ne fanga kanga soro ni sirajele ne fanga kanga soro ni kalatai ne fanga kanga soro jamana de nga danay ulute fanga mara nyafo lahara dogo do anya fanga tane jamana de nga danayadi jamana de onde danayada président Ibrahim Boubacar Keita en 2018 ka croya fanga be mara gelaya konnana filite fanga chite filite min kono ala kelro ne ka fanga filite mina mais an seko kera mi anyoke ibe ka seko kera mi ayoke RPM seko kera mi ayoke jamana kanga tanye to mna baraw ko dala ali échanger mi jate na yiri majo ibe ka barado do mna tara inauguré mo so ka to ko to jamana ko dana sa nga pokono donc munu nye jamana de nga to kana misère ou la pauvreté ou la frustration ou instrumentalisé faut qu'on ait la coup d'état qu'on a le 18 août 2020 on a coup d'état condamné EPM on a condamné Mahomet bien démocratique fait bien mais on a de façon de Ange Mali kama ango aucun sacrifice n'est et de sera de trop pour le pays Mali kama président Genega ka démission forcée que on a de fois il a poussé les kake mais ya ke Mali façon kanu kama ango ambe tradition demain pour qu'on be boire kono to komina lahidu tara koroni lahidu de batime bara okera hakilna utara concertation kera folo concertation nanake charti glana ka foko chamache fangani kamba ke kalota ni shigin kono ambe no de ka ayere damo foron ni bena minga iba barake foni desara yoromna mawka fo anya ni ka ke ngan desara o de horonyay en nemo barake rectification nale munu knie bedata munu nye fanga ni par la rue et dans la rue et au prix du sang il faut le dire ulu nale fanga la ko lairi munu taraka betime ulu munu knie transition la gosi yanu kana no rectification na ne fanga na dauma aya awe mi la gosi kunu aw maganga fenge minga juguno yo na lakana balay mi bi ko juguna on tayde sabla bi dugu debe mine ku ACG ko amar ko kuka kalo fo kalo en furmuso ni na somo duma bi ube joro sugo kilo tari yera so keme worola sugoro tari yera so keme ne mugana gela façon benana o te fode nyini te ko la de mumbeke ubara Mali anye patriote ni sentiment patriotique wuli amenyi na ko chamako mun forabi anga problème mo ko werado mun forabi dele mi fora transition do de ba feka imposaka mun forabi en vrai photo neni direta photo au planer de Facebook ka ko ambassade de France ko 23 millions d'ama ko parce que anye cadre créé ka foko Mali e lairu jamana e Mali e horona jamana de anye lairu mununta anye hone aminta ango respecter no de koraye ka foko Agnès 5e colonie, ça c'est très grave pour notre public. Nous avons assise nationale de la refondation. Nous on appelle ça les assises nationales de la prolongation de la transition. On ne rentrera pas dans ça. Nitume talige EPM tonne dola Amadou Koita ala ganga jamana basigi nga kulusuma. Namboray jikoron paraka ofeno
samiya kɔni bananga ji kasara tigɛ ba olu fe yen nɔ dɛ kunungo kunnafoni y'a yira ko robinet dɔ kɔni dayɛlɛla o fe yen nɔ robinet in kɔni ko a baara in kɔni kɛra baara in ma ban u ye baara in kɔni kɛ ni k'a munumana ni k'a bila yen nɔ a bɛ ɲini ka se san 1 ni kɔ ma bi baara in ma kɛ kunungo in kɔni dayɛlɛla ka kasaraba kɔni lase maa caman ma a gɛlɛya sera maa minnu ma an k'u dɔw ka sira lamɛn. Ne yɛrɛ hakili ye yɔrɔ yɛrɛ bɛɛ de binna tuguni walayi ne yɛrɛ de bolila ka n ka minɛn yɛrɛ bɛ to hali sabara ɲɛma bɔ n'a ye n'i y'a mɛn tɔɲɔ yɛrɛ ni yɛrɛ de ye tɔɲɔ de ye. a ye nana denkaba nin fɛ yan a bɛ ɲini ka san 1 bɔ mɔgɔ dɔ binna la yan fɔlɔ a y'i ka fɛɛrɛ kɛ k'o labɔ an ka bɔ o dɔn denni fitinin dɔ binna kɔnɔ yan ji nin b'an dala yan a tɛna se ka fɛn bɔn bi an tora o dɔn ji nin pasapasala ka bɔ a yɛlɛla fo i ɲɛ sangaso nin kun na a sera fo nin kun dama na an tɛ nin bɛ yɔrɔ min an ka minɛn fɛn fɛn bɛ yan ne yɛrɛ ne ka saki wo a n'a worini min b'a kɔnɔ wali monturu min b'a kɔnɔ tele fɛn fɛn bɛ yan i bɛ taa lajɛ gudɔrɔn kɔfɛ a bɛɛ taara n ka telefɔni a bɛɛ tora ji la nin de ka nin ko worobinɛ tiyo le b'a kɔnɔ worobinɛ tiyo mɛn o di mɔli tɛna baara k'a la denka tɛna datugu a bɛ yan ten mali baara ko gɛlɛya n dɛ a b'a fɔ ko baara tɛ i bolo baara min bɛ da i ma a tɛna se k'a kɛ a t'a di mɔgɔ ma mɔgɔ min bɛ baara kɛ a o de bɛ ban dunna i bolo n kuma cogo t'a la dɛ kuma cogo foyi t'a la josi ne le 12 février 1944 à mon âge n tɛ se ka nkalon tigɛ foyi la muso n'a bɛ min kɛ a ye ko kɛ mɛ a ka baarakɛla ɲɛnama le ta min bɛ se ka baara kɛ. juguya na dingɛ kɔni sɛnɛ bɛ yan nɔ san kelen dɔɔni walayi don o don bɛna lajɛ u tɛ baara k'a la bi sɔgɔmada u nana fɛnɛ k'an k'an kɔlɔsi ko sani wulafɛla cɛ ko ji bɛ se ka poyi yɔrɔ kɔni tɛ kuma ye an kɔni an bolo fɛn bɛɛ taara wa a kɛra tiɲɛ da ye ko kelen bɛ k'an tɔɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ vraiment walayi an yɛrɛ sigilen tora ji balila ka poyi an taara an ta yɔrɔ min na ji ba dɔw banna yɛrɛ a taara n'an ka minɛnw ye n'o kundama la hali hadamaden tɛ se ka y'a kundama la a kɛra tiɲɛni an bolo yɛrɛ yɛrɛ. ji nin ye min kɛ a ka ca dɛ ne ye sabara feerela ye i ye taara ni sabara min ye ne yɛrɛ tɛ se k'a jate a sɔgɔma an taara sabara san ka na ko 31 i ji nana ka taa n'o yarɔ o ma nɔgɔn dɛ. n ka nɔgɔ bɛɛ taara n ka tulu bɛɛ taara n ka ba ka bali de filɛ nin ye a y'a ci sɔgɔmada na nin ye fini feeretaw de ye bali de cilen filɛ sɔgɔmada na a bɛɛ cɛnnen filɛ nin ye ale yɛrɛ ka sɛfan alizali 30 a bɛɛ sara a bɛɛ ci la. wa solution kan ka datugu baara tɛ kɛ yan bilen dingɛ senna a bɛ ɲɛna san 2 bɔ an tɔɔrɔ la ji ye bɔli daminɛ depuis dingɛ senna dɔn ji bɛ woyo. ni tun bɛ tali kɛ jikɔrɔni parakaw ka seereya la u y'a fɔ cogo min na jamana ɲɛmaw n'u ye baara min daminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana baarakɛlaw n'u ye baara minnu kɔni daminɛ u ka se k'o laban yaasa a kana kɛ kɔlɔlɔ ye ka se sigidalamaw ma n'an bɔra ye URD maa olu kɔni ye faraɲɔgɔnba dɔ kɔni kɛ dɔgɔfɛrɛnya in kɔnɔna na faraɲɔgɔn in kun tɛ dɔwɛrɛ ye u y'a yira k'u bɛna ɲɛma jɔnjɔn kɔni ɲini u la u kan ka kɔngɛrɛ dɔ kɔni baaraw kɛ janvier kalo tile 16 ko kɔngɛrɛ in baaraw kan ka kɛ o kɔnɔna na yaasa k'a priorité d'a ma Befon Sise ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. ne tɔgɔ Dr Befon Sise ne ye URD vice président dɔ ye a b'a kalama ala ka baara kɛ an ka président tanyana ayiwa o kɔnɔna na parti kɛra n'a fɔ parti tɛ yen bilen an ka tɔnsi tɛ k'a kɛcogo la an ma jate o de y'a ye sani ka taa assise la président Assimi Goïta ye parti bɛɛ de sɔrɔ parti fitini parti baw bɛɛ a ma URD ye a kɛnɛ kan o kɔrɔ ɲɛmɔgɔ t'an bolo an yɛrɛ ka sariya la an kan ka bureau national ka secrétaire exécutif u ye kɛnɛrɛnna vice président ani présidentaire an ka ɲɔgɔn ye chaque semaine u tɛ kɛ bilen an ka bureau national yɛrɛ ka réunion o ye siɲɛ 1 tile 15 fana tɛ kɛ donc vraiment an ko n'an wele k'an jɔ k'o bɛ ka taa bolo min na tan an ka président a bɛ ka baara kɛ ni mɔgɔ 2 mɔgɔ 3 ye donc tɔw tɛ foyi kalama o tɛ parti taabolo ye comme an ka stratégie ko a article 58 o ni ko kɛra tan an bɛ se ka kɔgɔrɛ échelon kɛ walasa ka président ɲini ka di parti ma an b'o de sira kan an ka texte ko pour que bɛɛ mɔgɔw ka se ka congrès convoqué n'i ye mɔgɔ 3 ta fo que mɔgɔ 2 ka ɲɛna ye minnu y'a signé o ye a 2 tiers ye c'est-à-dire n'i ye mɔgɔ 3 ta mɔgɔ 2 y'a signé o ka ca ni 2 tiers yɛrɛ donc o kɔrɔ an bɛ se ka kɛ problème foyi t'a la a bɛ an ka texte kɔnɔ a y'a yamaruya donc an ka miiri la bi bi in na an ye commission sigi sen kan an ka commission d'organisation pour que congrès a bɛ se ka labɛn cogo min na an b'a kɛ le 16 janvier ni ala sɔnna ma. ni tun bɛ tali kɛ Dr Befon Sise la a y'a fɔ cogo min na ala k'u bɛɛ kelen kan ala ka ɲɛma jɔnjɔn sɔrɔ u la n'an bɔra ye 31 décembre n'o kɔni sera ka ban wulikajɔ kɔni bɛ ta ka ɲɛsin sɛw ma kunungo an ɲininkali kɛ sɛ baarakɛla dɔw la u ye min fɔ an k'u lamɛn. an bɛ sɛ feere kɛ bon alhamdulilayi sugu dɔndɔni an ka sɛw 500 bɛ yen 400 bɛ yen 450 bɛ yen 550 bɛ yen mais sɛ kɔni t'a yɔrɔ la sɛ fana de ka gɛlɛn n'o tɛ ala an bɛ se ka sɛ yɛrɛ di 350 mais minnu bɛ ka sɛ mara olu b'a fɔ ko balo ka gɛlɛn kaba bɔrɔ wari caya la bon effectivement o de bɛ ka sɛ gɛlɛya dɔɔni quoi n'o tɛ an bɛ sɛ yɛrɛ di 400 450 a cayalen yɛrɛ 550 ye le moment bɛɛ samaga bɛ yen mais effectivement a caman samagaw fana bɛ ka na engorokɛlaw bɛ yen bitayikɛlaw
baarakɛlaw be kelen sanaw fana be bon a tɛ ka gɛlɛya ko ye farafin cɛ sɔrɔ 800 sɛw cana sɛw piru be ɲɔgɔn ye sɛ belebeleba ninnu olu dɔ an b'olu dɔw feere 1600 1500 prix kelen tɛ sɛ la minɛn bɛɛ n'a a defa cogo de wa an bɛ ka tubabu sɛw de feere bon a da ka di ma a da man di kosɛbɛ dɛ parce que fogotigiw bɛ ka sɛ gɛlɛya ma bon an fana b'a feere feere cogo la an bɛ ka taa gɛlɛya kɔnɔ olu yɛrɛ b'a fɔ ko balo ka gɛlɛn ko kaba bɔrɔ ka gɛlɛn bon ko sɛ ma nɔgɔ quoi mais cɛ yɛrɛ an yɛrɛ kɔni b'a ta an b'a ta cogo min na an b'a feere bon sanni ba ma kɛ kosɛbɛ fɔlɔ caya an kɔni b'a ɲini kiraw fɛ u ka bɔ ka na sanni ni tun bɛ tali kɛ sɛ baarakɛla dɔw la u y'a fɔ cogo min na bɛɛ lajɛlen ka hakili to i yɛrɛ la 31 a ka kɛnɛ hakili ye kɔlɔlɔ kana se ka maa si sɔrɔ cogo min na ala ka 31 kɔni kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna na n'an bɔra ye cakɛda min ɲɛsinnen bɛ sanuko ma an ka jamana kɔnɔna na n'a fɔ ma ko chambre de mine olu kɔni ye faraɲɔgɔnkan ba dɔ kɛ kunungo faraɲɔgɔnkan ye kun ye jumɛn ye u ka ɲɛma n'o bɛ tali kɛ Abulaye Pona an ka lamɛn an nana ni fédéral tun ye o fédéral tun na a bɛna dɛmɛ kɛ pour que maliyɛnw bɛɛ ka se ka don sanubɔ la n'u bɛ se ka don sanubɔ la sanu bɛ bɔ olu fɛ o tɛ taa kɔ kan o b'an yɛrɛ nafa ye ni jateminɛ kɛ sisan sanu o sanu bɔ bi sisan fɛn o fɛn bɔ sisan an ka compagnie industrielle fɛ an t'a ye o a bɛɛ bɛ taa kɔfɛ de mais n'an ka maliyɛnw yɛrɛ ye sanu bɔ a bɛ to yan de a b'an nafa y'a faamu a bɛ gouvernement nafa o bɛ taxe sara c'est pourquoi donc an bɛna organisation de kɛ n'a bɛ fɔ o ma couloir c'est-à-dire que sanu bɛ se ka bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka olu labɛn ka maliyɛnw bila o kɔnɔ ka sanu bɔ bon ni sanu fana bɔra mɔgɔw de bɛ yen min b'o sanu san n'a bɛ fɔ o ma collecteur ni jateminɛ kɛ bi Mali kɔnɔ frontière wolonwula de b'an ka jamana kɔnɔ an ka jamana ni mɔgɔ tɔw cɛ an ka sanu bɛ bɔ fan bɛɛ fɛ bon a bɛ taa fan bɛɛ fɛ an t'a dɔn a bɛ taa yɔrɔ jumɛn bon ni ni fédéral sanu ka fédéral n'a dilanna sisan o bɛna an dɛmɛ pour que sanu fɛn o fɛn bɛ bɔ a ka se ka bɔ maliyɛnw fɛ a ka se ka contrôler maliyɛnw fɛ a ka se ka san maliyɛnw fɛ ni tun bɛ tali kɛ chambre de mine ɲɛmaaba la Abulaye Pona a y'a fɔ cogo min na ala k'o hakilinaw sabati a kɛnɛ kan ministre min ɲɛsinnen bɛ ji ni kuran ni dugu jukɔrɔ nafolo ko ma Lamine Seydou Traoré ale tun b'a kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ chambre de mine mɔgɔw cɛsirilen don walasa a bɛ fɔ mun ma ko an ka damanda baara o ka se ka ɲɛnabɔ ka kɛ fɛn ye mun bɛ a baarakɛlaw nafa mun bɛ jamana nafa ɲinan u ka 9e assemblée u bɛna baara mun kɛra san mun bantɔ filɛ nin ye u bɛna o bilan kɛ san kura baara mun kan ka k'o kɔnɔ la u bɛna o fɛɛrɛ tigɛ an kɔni nisɔndiyalen don parce que mun kɛra san tɛmɛlen bien vrai que bana jugu tun b'an ka jamana kɔnɔ mais baara mun kɛra a ɲana ka sababu kɛ sanubɔ a jɔyɔrɔ yera jamana baarako la mais halisa an hakilina ye mun ye a kana dan jamana kelen ka sɔrɔ ma jamana kɔnɔdenw olu bɛɛ k'a sɔrɔ n'aw y'a jateminɛ kalo tɛmɛlen an journée minière pétrolière kɛ journée minière pétrolière nin na an ka laɲini dɔ tun ye ka sanubɔ bololabaara sanubɔ ka o kɛ fɛn ye mun bɛ o baarakɛlaw nafa walasa mun fɛnɛ b'a to jamana ka nafa sɔrɔ chambre de mine fɛnɛ b'o o hakilina kelen in de la donc an nisɔndiyalen don an bɛ dugawu de kɛ sisan san kura min bɛ ka daminɛ ala k'a kɛ hɛrɛ ye ala ka a kɛ san ye mun bɛ kɛ Mali ka san ye bɛn ani kelenya kɔnɔna la ala ka chambre de mine mɔgɔw fɛnɛ u n'u ka baarakɛɲɔgɔn tɔ bɛɛ ala ka u kan bɛn u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma halisa mun ye sanuko in a bololabaara in n'a organisera ka ɲa an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ a bɛna nafa min ɲa jamana ma hali minnu bɛ bɔ kɔ kan ka na baara in kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko exploitation industrielle o tɛna o ɲɔgɔnna di Mali ma donc vraiment an b'u encourager nin baara in na k'a f'u ye ko ne ka ministère ani jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ an bɛ u kɔ ka u dɛmɛ mun b'a to u bɛ laɲini mun na n'o ye ka jamana kɔnɔdenw bɔ nɔgɔ la ka o sabati an b'u dɛmɛ o la. ni tun bɛ tali kɛ ministre la Lamine Seydou Traoré a y'a fɔ cogo min na ala ka nin hakilina sabati an ka sanuko kana kɛ Musa ni ka kɔmɔko ye sanu kɔni b'anw fɛ yan nɔ nka sanu nafa anw ta ka dɔgɔ a la dɛ tiɲɛ ni ala ka kan ala ka nin hakilina sabati yaasa an ka sanu an bɛ se ka nafa sɔrɔ cogoya minnu na n'an bɔra ye Bangindakaw fɛ yen nɔ dugukolo ɲɔgɔn sama dɔ kɔni bɛ yen nɔ kabini kuma ni jan min bɛ tali kɛ Mamadu Jakite ka fara Banginda dugutigilakaw ɲɔgɔn sama kɔni bɛ a n'olu ɲɔgɔn cɛ bi dɛ ko yɔrɔ dɔ kɔni bɛ yen nɔ n'a bɛ tali kɛ a b'a fɔ ma ko Banginda pied ko misiri dɔ bɛ yen nɔ o misiri ni kɛrɛfɛla n'i y'a ta k'a lajɛ ko misiri nin yɛrɛ a dugukolo kabini 90 wagatiw la ko maa dɔ kɔni ye yɔrɔ in san yɔrɔ nin kɔni dira o ma a bɛ kɛ misiri ye ka tila ka yɔrɔ wɛrɛ d'a ma ka fara yɔrɔ nin kan ale kɔni b'o wulikajɔ minnu na ala nana a ka kalifa minɛ a la u ye wulikajɔ kɔni kɛ ni ka yɔrɔ in kɔni k'a lasegin Mamadu Jakite ma papiyew bɛɛ lajɛlen kɔni dira ale ma ko nka ko wulikajɔ kɔni b'a nɔfɛ bi k'a fɔ ko yɔrɔ in kɔni k'a bɛ minɛ Mamadu Jakite la misiri kɔni bɛ yen nɔ nka misiri kɛrɛfɛ yɔrɔnin ko y'ale ta ye ko mɛ ko wulikajɔ kɔni bɛ yen nɔ ko a bɛna minɛ ale la a ye wele bila kunnafonidilaw ma Mamadu Jakite kuma min fɔ o filɛ
ne tɔgɔ de Mahamadu Jakite b'a fɔ ko Mamadu Nɛnɛ ne bɛ Misira troisième dayɔrɔ la misiri bɛ yɔrɔ min na yɔrɔ in depuis 90 muta tile la a dira mori dɔ ma murasa karamɔgɔ dɔ ma yɔrɔ bɛɛ dira ale ma mais musolakaw y'a gɛlɛya ko an b'a fɛ misiri dɔ ka sɔrɔ a la misiri ka bɔ a la o b'a d'a ma a b'a kɛ kalanyɔrɔ ye mais min ka gɛlɛ u bolo o y'u ka misiri u mana dɔgɔ cogo o cogo u ka misiri sɔrɔ donc cɛ layidu t'aw ye ni ala sɔnna misiri bɛ jɔ ka d'u ma bon ala y'a kɛ cɛ ye a ka mɔgɔ contacté Kuwait ani Saudiya bon ko a ka taa mais comme n'a bɛ taa a ka projet bɛɛ dilan a plan na fɛn bɛɛ en plus a ka spatiement daminɛ ka investissement dɔ kɛ min b'a yɛrɛ k'a fɔ vraiment dusu b'a kɔnɔ ka baara kɛ a dɔn kama fɛn kun t'ale bolo mais tubabukɛ dɔ kun bɛ yen entrepreneur dɔ don ale ni maliyɛn dɔw ani olu bɛnna kan olu nana ka na spatiement bɛɛ kɛ million 10 ɲɔgɔn valeur investi donc o photos taara k'olu filmer cɛ taara maintenant ni ma fili mars 91 de u y'a yɔrɔ inauguré donc cɛ taara ni dossier ye Kuwait t'ale Kuwait golf mankan min wulila wagati o cɛ sɔrɔ yen cɛ taara o de la cɛ taara maintenant a sɔrɔ un tubabukɛ ka baara kɛ a y'a ka papiers bɛɛ minɛ dugutigi ye papier min dilan ka d'a ma n'u bɛɛ y'a signé ka d'a ma ani lettre préfet min dilan ka d'a ma donc a y'u bɛɛ saisi k'u minɛ a bolo n'a nana n'a ka wari a b'a ka papier d'a ma bon cɛ taalen ye san 4 kɛ cɛ ma se ka na a san 4 a mɛnna a ka wari ma sɔrɔ a taara dugutilakaw fɛ sisan ale sɛgɛnna a b'a ɲini fɛ ale ye baara min kɛ u k'a ka wari segin a ma n'u y'a segin a ma Haidara ka document bɛ yan ale bɛ document ninnu d'u ma u ka yɔrɔ y'u ta ye ale bɛ taa ka ci la a y'o validé kɛ wari ma sɔrɔ dugutilakaw ninnu bolo ka wari d'a ma ba taara ni document ninnu ye ani min b'a ni cɛ engagement na a taara tribunal la il a fait une plainte donc o ye yɔrɔ saisi k'u bɛna yɔrɔ feere o yɔrɔ saisi n'a nana ni papier ka dugutilakaw ninnu ma n'u ma wari d'a ma tile o tile dɔ de kan ka fara wari kan tuguni bon ala y'a kɛ u ma se ka wari sara o dabaru banna ka ban ne ka mɔgɔ dɔ kun b'u cɛla ye o de ko sisan an ka Jakite bara sugu la an b'a dayɛlɛ ale la ale ka se ka don an jigi kɔrɔ n'a bɛ se ka wari in sara yɔrɔ bɛ yɛlɛma ale tɔgɔ la bon dugutigi ko ko ka d'a ye n'o sera ka kɛ o dugutigi jumɛn Baginda dugutigi ko Dirisa Jara donc o nana ani mɔgɔ wɛrɛ tubabukɛ yɛrɛ ani a ka maliyɛn kelen u nana an bara ka na kuma in fɔ mais an bɛnna ka ne ye million kelen d'a ma directement n k'a b'o minɛ a ka baara jɔ fɔlɔ o kun ko bɛ yɛrɛ ka baara jɔ kalo an bɛ 1 million d'a ma ala y'an dɛmɛ an sera ka wari bɛɛ sara wari saralen a taara dugutilaka ninnu fɛ ka ɲɛ f'u ye ko ne ye wari sara sisan sɛbɛn minnu filɛ nin ye Haidara tɔgɔ la u bɛɛ bɛ yɛlɛma Jakite tɔgɔ la donc u y'a bɛɛ yɛlɛma tɔgɔ la ma taa yɔrɔ si a dɔw yɛrɛ kama u nana ko vraiment Baginda anw tɛ yen fɛ an kun bɛ yɔrɔ minnu fɛ Lukorenyanfan in ka taga mais ka pɔ de ka taga yen fɛ man di anw ye ne tɛ yen fɛ mais n bɛ don ko kelen min kama o ye misiri sɛbɛnni kama parce que ni cɛ y'a saisi bi ka yɔrɔ feere mɔgɔ ma misiri ko banna aw dun y'a fɔ cogo min na kɛnɛ foyi t'a bolo yan ni nin kɛnɛ min yɛrɛ tɛ n'a bɛ se ka misiri jɔ ye kɛnɛ foyi tɛ yen bon n bɛ don o kama sinon vraiment an tɛ yen ne tɛ yan fɛ ni y'a di ne ma fu bi n t'a fɛ n y'o f'u y'a dɔn kama parce que n tɛ se ka wuli k'a fɔ ko n bɛ taa quoi à l'époque bon 90 san 30 fɔ bi peut-être bi ko ye bon alhamdulilayi an donna o jigi kɔrɔ ka baara in kɛ baara banna papiers yɛlɛmana ka kɛ n tɔgɔ la ka bɛɛ di ma ka na an fɔ ka waleɲuman dɔn ne ko baasi tɛ a ye laɲini min kɛ n'o ye misiri ye a b'a a nɔ la ni ala sɔnna an bɛ don an ka relation na an fana bɛ minnu don ambassades la arabu an ye piri ka ci bɛɛ ma Saudiya Libi Maroc Tunisia bɛɛ ala y'a kɛ Libiyenw de wele fɔ a wagati Kadafi kun bɛ yen Kadafi y'u jaabi parce que ne a yira dugutigi de bɛ yira anw tɛ yira dugutigi de bɛ yira a n'a ka dugudenw n'u bɛ taa yɔrɔ min na taa dugutigi de fɛ o b'a dilan u taara dugutigi fɛ dugutigi ye n wele k'a fɔ n ye k'u nana u bɛnna u bɛna yɔrɔ jɔ bon ne ka na an ka segin yɔrɔ kan k'a suma min kan ka di ne ma ne ko min b'aw bɔ a y'o ta a b'a kɛ misiri ye ne donna misiri de kama fitinin min bɛ di ne ma a b'o di ne ma donc olu t'a caya ni ne ta ye o tɛ fosi ye mais en 2013-2014 i bɛ ka dare an bɛna baaraw daminɛ dugutigi ye n wele ko baara tɛ kɛ a ye n ka gardien min kun bɛ yen a ye gardien gɛn ka bɔ yen a taara n ka da nɔrɔ clôture min bɛ ne ni misiri cɛ a y'o ci ka bɔ yen k'a misiri fara a yɛrɛ kan donc a y'a ka sariya tigɛ a yɛrɛ ye dugutigi jumɛn yɛrɛ y'o kɛ Kalo Jara ale de bɛ yen bi n'a denw mais denw de bɛ ka diriger ka bila baara la donc u ye kogo ci ka bɔ yen an ye constat kɛ an ni o kumana imama min bɛ yen ani imama min kun bɛ yan ne yɛrɛ tɛ ci olu bɛɛ ma k'a fɔ n b'a fɛ u ka kuma n'u cɛ parce que nin ye ala ko de ye ala ko o man ka kɛ ni hakɛ ye mɔgɔw ka fɛn tɛ minɛ k'a di misiri ma ka sɔrɔ a ma jɛn n'a ye a ne mɔ misirimɔgɔw wo imama mɔgɔ min Baginda wo ani yan minnu bɛ Bamakɔ yan olu bɛɛ kumana k'a deli ka dɛsɛ dugutigi ma sɔn ne ko dugutigi sisan n'a ma sɔn o y'a fɔ a ye mɛtiri 8 an b'o fara a kan hali bi pour que an kana mankan ci parce que mɔgɔ bɛ sigi yɔrɔ min na i n'o man ka kɛlɛ bon o ma sɔn o si ma ko fo k'a bɛɛ de bila ne fana n ko n tɛ se bon a gɛlɛyalen an taara tribunal la alimami ye ne wele ko an ka tribunal jɔ vraiment hali bi u b'a fɛ an ka kuma an ka bɛn n'o alimami ko aw kosɔn n bɛna fɛn dɔ fɔ aw ye n b'o kɛ bi n ye baara min kɛ u ye wele dan n bɛ yɔrɔ min na
kɛra 2015-2016 mun y'o di ne bɛ yɔrɔ d'u ma o ma sɔn k'o fana di k'u tɔ dɔrɔmɛ kelen di ko ne k'a d'u ma tɛ fu n ko fana ko n tɛ se bon a ne mɔ jugement bɛɛ kɛra o ma se ka gagner e yɛrɛ min ye fɛn signé ale waati la namara tɛ yen wagati dugutigi 5 bɛɛ y'a signé ka di Haidara ma o papier de bɛ di préfet ma préfet b'a légaliser o de b'a to ale fana bɛ dilan ka di Haidara ma a y'o kɛ bon y'o kɛ ne fana ye k'a kɛ di ne ma tuguni ale Kalilu Senbo la a tɔgɔ b'a la a y'a signé ale kɔ bi ka fɔ k'i b'o minɛ o bɛ gɛlɛya dɛ jugement ka an taa fo suprême na o ma gagner u y'u to la u kan ka taa tribunal administratif la fo ka ne ka lettre ni annulé bon an taara yen fana o jugement kɛra o ma gagner olu fana y'a yira ko vraiment o tɛ se ka annulé dalili foyi tɛ dɔrɔn parce que jamana kɛra yɛlɛcogo ko dɔrɔn de ye ni min ka mɔgɔw bɛ fanga la don min min ka ɲɛ b'a kɛ foyi tɛ baro o yɔrɔ kari u ka minɛ ka don kaso la ka yɔrɔ kari yɛrɛ an ye plainte ka don kama fosi ma kɛ maintenant tribunal kɔni y'u ka baara kɛ papier dɔ dilannen bɛ yen ko n'a ma koko in jɔ n'a ma da yɛlɛden ka gardien ka dɔ ye tile o tile a bɛ nin wari hakɛ la o wari de yɛlɛnna a bɛ taa fo 100 millions o million kɛmɛ wɔɔrɔ san 2 ma sɔn ka kɛ o wari bɛ jɔn na e dugu lajɛ n'a denw mais an bɛ ka sira min ɲɛ o ye denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u bɛ k'u mobiliser k'u bila baara la dɔgɔnin denmisɛnninw n'olu tɛ fɛn kalama la misiri ko tɛ foyi tɛ misiri kɛnɛ ka bɔ n'i bɛ yɔrɔ nin dɔ n'i taara ala kama dɔ i ka taa misiri filɛ koko dan ye min ye i b'a koko dan ye ka misiri ye bon Jalo fana bɛ delili la ale ma sira fɔlɔ bon sisan u bɛ tiɲɛli de kan ni sera ye dɔrɔn kɛlɛ de bɛ yen ka laɲini ye jumɛn laɲini min bɛ ne bolo ne ye Jalo ko Jalo ma ko Jalo sisan ne kun ye kuma fɔlɔ min fɔ ko n ka taa ne bɛ o bɔra yen o kuma tɛ yen bilen n'a ye silamɛ ɲumanw sɔrɔ min bɛ se ka yɔrɔ sa n sɔgɔna piri la n b'a feere u ma u b'a di dugutigi n'a ka misiri mɔgɔw ma n y'o dɔ fɔ Jalo n'a ka mɔgɔw ye n bɛ se ka min kɛ o y'o ye n bɛ jako vraiment ala k'an kisi u ma tɔɔrɔ ma an tɛ kɛlɛ fɛ an tɛ woyo fɛ an tɛ mankan fɛ n y'o dɔ fɔ bɛɛ ka bɔ a kalama n'u ko an bɛ taa baara kuma tɛ n'u sera yen k'an gɛn aba a mana kɛ min ye an bɛ taa fanga la Jalo yɛrɛ nana a fɔ k'a ma dan sɔrɔ la mɔgɔ min bɛ se ka sabali ka nin bɛɛ kɛ tan hali bi i bɛ delili la ne ko ne bɔ ala ko tɔgɔ ni ala ye ko suma waati min na i bɛ delili kɛ mais delili fana wagati b'a la ni tun bɛ tali kɛ Mamadu Jakite la a y'a fɔ cogo min na ala k'u bɛɛ kelen kan ala ka nin ko in ala ka jisuma kɛ a fura ye n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kana na Mohamed Samake mun b'e bolo karamɔgɔ Sidiki y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Faransikaw fɛ yen an b'a ladɔnna k'a fɔ fɛn min ye coronavirus bana ko ale kɔni bɛ ka segin Faransi jamana kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ bawo ko fɛn min ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra waati tɛmɛnen na arabadon sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra k'a yɛrɛ k'a fɔ ko maa 200,000 ɲɔgɔn na ko coronavirus bana kɔni ko a yer'olu bɛɛ lajɛlen la ko o de kama sa Faransi jamana bɛ wulikajɔ la nin waati in na walasa min ye masque an bɛ min don nun ni da la ko o baaraw ka se ka wajibiya Faransi jamana kɔnɔna la fɛn min ye waleya k'a bɛ daminɛ bi juma yɛrɛ la Faransi jamana kɔnɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'an bɔra an bɛna Senegalikaw fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ Senegali wasaden dɔw kɔni faralen ɲɔgɔn kan u bɛ wulikajɔ la nin waati in na min ye sariya kisɛ min talen don ka se ka cɛ ni cɛ walima muso ni muso ka ɲɔgɔn furu walima ka kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an b'a fɔ o ma homosexualité u dɔ ka se ka fara sariya kisɛ in kan ka se ka a baara in ka o kɛlɛ kosɛbɛ kosɛbɛ bawo ni wasadenw ka fɔ la ko Senegali jamana min ni fɛn min ye silamɛ diinɛ ko o fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ ko o waleya ko o ni silamɛ kɔni ka a tɛ bɛn hali dɔɔni n'an bɔra an bɛna an yɛrɛ fɛ Mali kɔnɔna la Asongo marabolo kɔnɔna la min ye Niger jamanaden dɔ ni ale bɛ baara kɛ cakɛda min n'an ma wele ko ONG française ko ale kɔni welegula marifatigi jɛkulu dɔw fɛ tarata don décembre kalo tile 28 ka a dugu jɛ araba décembre kalo tile 29 la ko fɔ nin yɔrɔ kofɔlen na ko ma kofɔlen ko a kibaruya ma dɔn a la fɔlɔ n'an bɔra an bɛna Kulukoro marabolo kɔnɔna la baranbakaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ min ye jatigɛ wale kɛba n'o terroriste k'olu ka munumunu salo kun ka ca nin yɔrɔ kofɔlen na kosɛbɛ kosɛbɛ ko fɔ kun kɛra sababu ye ka kalanso caman n'o ye lakɔliso ye ko olu kɔni datugu ko wa k'u tun bɛ ka sariya kɔni ka a boli maaw ka jɔgoya la ko nka ka dɔ fana tɛmɛnen na min y'an ka faamaw ye n'o y'an ka kɛlɛkɛcɛw ye k'olu ye wulikajɔ dɔw kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na o de senfasa u tɛgɛ dara jatigɛ wale maa 4 ɲɔgɔn na kan ko nin waati na ko olu bɛ bolo la karamɔgɔ Sidiki an ye min sɔrɔ bi sɔgɔmada na o la kumaba dɔ tun ye Mohamed Samake y'a fɔ cogo min na yarabi hali bi ala ka wulikajɔ kɔni sabati Mali gɛlɛya fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔna na gɛlɛya ninnu olu daga bɛ se ka taga bɔ an ka jamana kɔnɔna na